ni ɲɛ min ɲininka ko mɔgɔ ye fɛn dɔ fɔ diinɛ la min t'a kɔnɔ a b'a a tigi bolo video de la ko e fana ka taa video ta k'a du k'a kan ka kuma a ka kuma kan k'a kɛ komi a bɛ ɲɔgɔn jaabi video la k'o bɛ cogo di video ko yɛrɛ fɔlɔ dɔɔnikɛma ma bi a la o ye haramu yɛrɛ de ye fɔlɔ hadamaden kuma minnu bɛ fɔ diinɛ la kataw minnu bɛ fɔ diinɛ la u dilancogo fɔlɔ kataw min ma cari mɔgɔ dɔw de yɛrɛ kataw dɔ fɔ diinɛ la kataw ma cari mɔgɔ ma mɛn kataw b'a a yɛrɛ de kan o kataw dilancogo i b'a yɛrɛ de wele i b'a yɛrɛ de wele ka nasiha k'a ye n ye nin kuma mɛn k'i y'a fɔ ni nin kɛ wale ko i y'a kɛ tiɲɛ don wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ni tiɲɛ de don i bɛ nasiha min ka i kelen n'a kelen cɛ i b'o kɛ i kana lewu kataw min bɛ hadamaden a yɛrɛ kun de kan a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ kataw min b'a yɛrɛ kun de kan a dilolen tɛ diina ko ni a dilolen tɛ jama ko la a ma cari jama ma mɛn i b'o kataw dila i n'a cɛ dɛ k'a wele ka nasiha k'a ye a k'a ban ni ɲɔgɔn cɛ mɛ ni kataw min bɛ diina de kan a carila de maana a ye waajuli dɔ de kɛ a ye kutuba dɔ de kalan a ye video dɔ de kɛ kataw min dɔ dilolen bɛ diina la a bɛ jama de fili a bɛ mɔgɔw de fili o kataw e bɛ se ka kuma ka k'o kataw bange nin kuma sugu fɔra diina la nin tɛ sababa ye nin de ye sababa ye nin ko wale sugu kɛra diina la nin tɛ sababa ye nin de ye sababa ye minnu y'a fɔ cogo min a ko hadamaden kataw dilali i ka kow dilo mankutuw de la kuma fɔtaw i ka kow dilo o de la ani ko kɛtaw i ka kow dilo o de la i kana kow dilo fɔbaga in yɛrɛ la kuma minnu fɔra n'u ma ɲi ko in e k'i ka kow dila kuma fɔtaw de la e k'i ka kow dila ko kɛtaw de la hali n'i ma kow dila kow dilo a tigi la donc e bɛ se ka kataw bange hali ni e fana ma video ta ko a b'a kɛ komi a ka kɛ kuma ɲɔgɔn fɛ e bɛ kataw in bange dɔrɔn mɔgɔw dɔw ye nin fɔ diina kɔnɔ nin tɛ sababa ye nin de ye sababa ye mɔgɔw dɔw ye nin kɛ diina kɔnɔ nin tɛ sababa ye nin de ye sababa ye e bɛ kataw bange nin cogo la hali ni e m'i ka video n'a ka video kɔle ɲɔgɔn na ni kataw carila de dɛ bɛɛ ye kataw mɛn a carila a kɛra video ni kasetu ni fɛnw de e fana bɛ se ka bange mɔgɔw dɔw ye nin fɔ nin ye kataw nin de ye nin ye mɔgɔw dɔw ye nin kɛ nin ye kataw nin de ye nin ye bon min ye k'a tigi tɔgɔ fɔ sa k'a bange k'a du k'a kan dɔɔnikɛbagaw ko o fana bɛna kɛ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye kuma dɔ fɔ a ye bidiya dɔ don diina kɔnɔ a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma a ye kitabu dɔ dila bidiya kan a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma a ka fitina ka bɔ hadamadenw kan a ka fitina ka bɔ silamɛya kan ni min filɛ nin a bɛ tiɲɛli min na diina la ni nin tɔgɔ de ma fɔ mɔgɔw k'a dɔn karisa de don k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma a bɛ diina tiɲɛ dɔɔnikɛbagaw ko n'a sera nin dɛgɛrɛ ma ni tɔgɔ de ma fɔ mɔgɔw tɛ se ka ale dɔn k'a ka fili dɔn k'a ka tiɲɛli dɔn diina kɔnɔ silamɛya masalaha kama jama masalaha kama ko nandiya ka taa silamɛya ma i bɛ se k'ale tɔgɔ fɔ sisan karisa masina na ka kitabu diralen min filɛ nin ye min b'a kɔnɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi karisa masina filɛ ka min fɔ diina la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ko de ni a kɛra welelikɛla ye ka taa bidiya ma a ka tiɲɛli bonyana a ka fitina bonyana an y'a dɔn ni tɔgɔ ma fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma a bɛ diina tiɲɛ a bɛ mɔgɔ fitina dɔɔnikɛbagaw ko nin de tigi ka tɔgɔ ka fɔ hali nin yɛrɛ Sheikh Salih Fawzani bɛ se ka a bɛ faraw dɔ nati a ko n'a y'a sɔrɔ a tigi a ye kitabu dɔ de dilan ka tiɲɛli kɛ kitabu in kɔnɔ ka bidiya dɔ kitabu in kɔnɔ a ko n'i bɛ aradu ko kitabu in ka fɔ i k'a tigi tɔgɔ de fɔ karasa min ka kitabu min filɛ nin ye a ye min sɛbɛn a la nin ye filibanta ye a ko parce que ni i ma kitabu in tɔgɔ fɔ k'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw t'a dɔn a ko n'a y'a sɔrɔ a ka kataw ye sɛbɛnli de a bɛ kitabu de kɔnɔ a ko i b'a tɔgɔ fɔ o la mais n'a y'a sɔrɔ a ka kataw in tɛ sɛbɛnlen n'a bɛ kitabu kɔnɔ e bɛ se ka aradu kɛ kataw in kan dɔrɔn hali n'i ma tɔgɔ fɔ i bɛ se ka aradu kɛ kataw in kan hali n'i ma tɔgɔ fɔ mais ala kulli hali an y'a fɔ cogo min ni mɔgɔ min kɛra bidiya mɔgɔ de a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma a ye kitabu dila bidiya kan a ka tiɲɛ na ka fitina ka bɔ silamɛya kan a dɔn na ni nin tɔgɔ de ma fɔ
kara duka ka mogo ku yere korosama abe tinyali ke dina la doni ke ba ko nin togo be se ka fo pasitala mais a togo fo fe ngore ka korosiye jelibu li masalihi wa daru li mafasid iko fana koroside hari na yasur silamiyan nafa ba atigi togo folila ube hari na yasur konnan jaba togo folila a togo foli nafa min bala kata silamiyama ube a togo foli tinyali min bala kata silamiyama nunu fana fula bila ɲɔgɔn kɔrɔ sani ka togo fo nunu fula bila ɲɔgɔn kɔrɔ hari min togo kan ka fo kara duka ka sariya la doni ke bagaw bolo ayimmatu ahli sunna wal jamaa bolo a togo foli na foli baliya tinyali ni aywa tora u bila ɲɔgɔn kɔrɔ ni ya do a togo foli masalaha de bala tinyali ta la fitina ta la konnan ja bala kata silamiyama iba togo fo wakati men ni ya do tinyali kala de fulani nyade men nin tinyali kala togo fora ko ibe araduka ka tora wore bena se dinama a tora wore bena se sunna ka welelima doni ke ba ko ni yoro la ni yen ni ndo derewul mafasid muqaddam ala jalibul masali an ka tora nyone ka bwanka tora nyoni ni ka bwanka an bode bila masalaha samalinya ni famurawa donc hada madenka araduke fotaw ni ketawka hari ni emi ka video ni mo ka video ko le yogoto video tali yere doni ke bago do ma so ma yere haramu de wala ibese ka araduke fotaw ni ketawka hari ni ema ini aka video dila ka ke ko ma be yogon jabi donc nin kalola doya a hakili jigin an fule kalo min kono ko ewa abril kalo be galon tigala ko poson di abril ya ube ko mu arabu ba fo ma kajibatu ibril galon munun be tigen nin kalo kono balma an ba fo silamiya sariya ama wordu dimmo ko mai ka galon fo wakati si de te ni silamiya sariya ye nyamare dimmo ma ko ka galon fo galonye haramu de kiden ko galon foli dagara ayen no yake galon ka fo yoro sabadrone jahadu yoro ambe se ka galon tige pour ambe fere kafiru ma chokobi fulanna nibe mogo chedila ibe se ka galon tige pour ibe se ka mogo chedila chokobi sabana cheni musoni nyogonche furu nyogoman fulani nyogonche garon munun te korobo abe se ko garon sugu tigani ani nyogonche puro aka furu be se ka sabati to kiden kon no ya kera galon ka tigani yoro sabadorone sino amadda ga yoro si galon ka tigani alako inna ma yaftariya al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun inna ma yaftariya al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kajibun ala ko mogo de be galon tige mogo munu madda alala ulu de be galon tige ewa ulu de galon tige law ye fana mogo mi madda ala ka aya wala ulu de be galon tige ewa ala ko ulu tige la mogo de galon tige law ye fana ciden ka hadisala ye galon foli haramu ya ciden ko ayatul munafiqu salas ija hadasa kajaba wa ija wada khilafa wa ija utumina khana kidan ko munafiki ta manse sabade do na ye baroke durabe galon tige na ye lahidu di ima aba fonko nyogonya ni dara la abi jamfa ni ya yira galon te daga kidan ko sallallahu alaihi wasallam wailun lillazi yuhaddisu bil hadis fayakjib liyadi haka bihi liqauma wa wailu lahu kidan ko la jaba bele babe mogoye mogo min be baroke ka kuma dofo ka galon tige kuma ina puru ka mogo la yele kiden ko janga kata bele biye halaki biye janga kata babiye janga kata bele biye mogo min be kuma ka galon tige puru ka mogo la yele o wailu lahu kido ko la jaba biye gelen biye donc mogo ki re ko si galon tige kiden ko iyyakum wal kadiba akon baw ma ya yire koroshi galomma fa inna likajiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yajalu ar-rajul
yakjib wa yataharra li kajiba hatta yukutaba inda Allah kajaba kiden kon bauma aya yire kuroshi galon tigema aya yire kuroshi galon folima galon foli abi hada made in sama kata fajiriya de fajiriya fana bi hada made ko jugu kek fana bi hada made sama kata tasuma de mogote wuli ni be galon tige ki yire ke galon tige lay fo ala ba ko malikaw ya ko nyamura ko ku to sebe ala fe ko galon tige la aya yire kuroshi galon made donc galon te daga mogoye yuroshi ube nin kalo min fo ko galon tige kalo ate daga hada maden ka galon tiga kono de galon tige ya haramu de europe awan nasara la daga ni kafir la daga de ci don ko manta sabbaha bi khawmi fa wa minhu silama e kana na kafiru la daga de kafir la daga de do min ni kalo la ni be galon tige la daga yireye ka galon tige kafir la daga de do de silamu ki yire ko sama awa abe do bolo do nyana ni ye galon fo tilon kela ube sinan ko yala bashi tola ay ciden ko inni la amujahu wala aqulu illa haqqan ciden ko nebe sinan ke ne tilon ke kede men nete foy fo ni tinyate hari tilon ke hari sinan ko yala hari tilon ke la galon te daga de galon ye haramu de qur'ana ye galon haramu ya ciden ka hadisa ye galon haramu ya doni ke baga be bennen baka galon ye haramu de awa ya yire kuroshi galon folima ate daga nin kalo la te daga yuroshi alaka hakim manda ah mo bisa nganyata ni jakka di mo mani ga jurubala ga fara ka jusa sai jakka dama bo ko mo bisa kan nganyata e ka jurube mo ona ibe jakka dama pura ki ka juru sara ima jakka bo ni te daga ye fanta ala ya garjage ke ala ye anni yoro de ke jakka le ebi jakka ta ka dama men ni eye jakata ka di fantama ko e ka juru bala pour akika juru de sara na ya saraya mina ima jakabo ikani ka jakka di fantama ni ka juru sara ngane ya ikani ka jakata ka di fantama ha nka juru sara ote daga fantan do ibe jakata ka dama ni ka juru bala ya sara fule na ma sara wori nya ta ya ka halala wa alaikum salam posto ewa ko anyen min fo qisa kono ko aliye min fo amba shetuye ko cide ni cide nya bila nya ka muso kacha ko o kera sababu e amba shetu diminana ali koro afaralla mawiya ka kelela ko be chogode mbe min fo awuye ahli sunno le jamaa ka aqida sebaw ni nyogonce ko munum bolani nyogonce inne mina ka bola ahli sunno jamaa ka umma an kutude do o min sifatihim o min qasaisihim abe ahli sunna wal jamaa o ka kere kere finu kam an kutula salamatu alisinatihum amma sajara baina sahaba ubun nen kisi ka tanga ka bo ko munum bolela sebo ni nyogonce ahli sunna wal jamaa ka tabulu ni ka gidal ubun nen mina ka bola kuma min fulen ni sawaba tala et puis fitina munun temena sebo no nyogonce inne mina ka bola ikani nen doala odi ato anke risala tigi yere ko muqaddima kono o ye jebodi e musaka amma sajara bainahum akwa wajibraika iki yere mina ko min bolila sebo ni nyogonce yere mina ka bola kani chogobe wala de kani nen ko wala de donc mo shikani nen meleke kibi non de sebo ni nyogonce ko munun bolila yere mina ka boye pew ikanne Umar ibn Abdulaziz de dolla kana nyininka ko fitina ni kele min kera sebo ni nyogonce ko ni nye jolibo min kera no nyogonce ako ye joliboye ala ya an ka bamuru kisa man ka bamuru mayala ako antankan nendo ala antankan nendo ala untankan nendo nununa donc sebo ka koni fitina munum bolani nyogonce aya yere mina ka bola pew sebo be ye yere jijabaka seba kelente mimba tugu ka ko juguke seba kelente mimba yere tugu ka ala soso uye munun ke uya ke ni istihadu de u ka yere jija de konona la mo min ka yere jije konona na ibbe na sababama baraji fulabiye
ika yere jija baraji biye ibenna sababu maka baraji biye min ka yere jija konona na katawura aka kataw ala ya fama aka yere jija baraji be sabai seba utayen dinde akana dowlu kam mankan no ka fitna la pew aya yere mina ka bola Come sono ben sarà ganta jamar be kana ce sarà ganta budi kama come o jamar ba sarà to budi kan harwara da bo ko mo munu anye haddu ko mun fo mana minye jene yake munun be sunyalu ke haddu te sariya ma bola o be ke chogode bo ciden ka hadisa sahalembe akon ni ko munun fulen ninye nin ko nyugule munun fulen ninye nin ko jugu munun fulen ninye akon ni mugo mi nyuke o haddu bore ika jiya kono o yunka junubu banne men ni mugo mi haddu ma bo ika ima tubi ka bola fana isaraka ika kobe ala bolo yomare kamado tata mashatillah kabaira junubu de do abi kanna ni diara alaye alaya ya fima alhamdulillah ni alama ya fima ibiro jahannaba kono ni ka junubu hakke jarna ka boyla ibe bo katari janna men ni mugo min tubira ka bola o ya banne ni haddu borila iyen nin ko haddu ko ke haddu borila o ya junubu banne ni haddu ma boyla ibe jamana min na komi ambe e wa jamana kono chogomi haddu te me jene ya komin tunye esoro yitubira ka bola tawbata ya jubbu ma qablahu tubu be fem bogoti min temenanya illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ulaika yubaddilu llahu sayiatihum hasanat ni tubira tubu ye fembe ba junubuti la tuguni ni hari haddu ma boyla me eyen ni haddu ko munun ke tubira ka bola o ya banne a junubu boyla me ni haddu ma bo ela sisade ima tubi ka bola isaraka tata mashatillah yawmal qiyamah doybe alaka jenkoro ni ala ya farima la fule ni ala ma ya fi mala ni donna jahannaba kono ka junubu hakke janna ka boyla ibe tari janna alaykum salam bo kasune amu be misaliya defo kasune amu tante sega fe ebe misaliya defo wakati dola usulu tigu bolo ambe ewa kasu amba bila amu beka ubafo ninya kasu ye me amu ya be do kono ube ubafo nimfana ye kasu ye me kasu amu kega kasu min fule ninye amu min fule ninye ni nyoroni ye ni nyoroni kere kabonina donc nunu beta ni chogodela wakati dola kasu imbedo amu kono wakati dola ubafo ninye amu ye me chiden karisa ube ni aya ni yoro kere kabona me kafuni kasu ni amu nanambe jumam bila jumam ni chogote nyo fo har kunu dersula nyo de fo ngoni derso be lame abu lamene hakile fi mo fi ni hada maden kanka yi hakile kanka yi hal kanka ba fo dersula ni nye min fo ko anye min fo nyogondanga ka fo ini ka muso be nyogondanga ni ko nintindenye ini ka muso be nyogonda ko na sariyate jamana kono kunu nyafo kumala ngoni ko musoma i musoma ye jene yake ube nin kono tenka kono ube nin dentin kan denye ngoni islamiya sariya be abelli anu de ke ini muso be nyogondanga de ke ni islamiya sariyate komi jamana umbe chogome atese ka boy ka denya labada nyode fo sariyate yurumi komi jamana be to ka denya de la tese ka boy ka denya la mimba boy ka denya la li anu de ni li anu te jamana min nabi ka denya de la fo itese ka boy ka denya la serebe bidiya bunya ala tika ti bidiya bunya wannan kawana anda na kanya kamu bo ko mo mi ni eko ko karasai bidiya mo de e kanka barak nyogonya chogode bo ka fo karasai bidiya mo ka kiri tige ser mo ka at-takfir
wa tafsiqi wa tabdi ni ninye doni ke baga bawde ka bare muftiu mustahidun ulude ka bara ye takfir tafsiqi tabdi ulude ka bara do karasa kera fashire sisa karasa ye bidiya mugode karasa ye kafiri de ulama urabbaniyina al ulama al mutamakkinina fil ilmi ulama urrasikhina ulude ka bara ye donc e kalande sisa ni ya ye mufti ni mustahidu ni doni ke baga bamin ka kitabu kono ko karasa ye bidiya mugoy ube ni mugo ye nin fo ye bidiya mugoy ube ni mugo ben nin ke ye bidiya mugoy e be se ka fo o chogodela doni ke baga ko karasa ye bidiya mugoy avec ni doni ke baga masina ka kitabu la Sheikh Albani ko karasa ye bidiya mugoy Sheikh Abdallah Bumbaji ko karasa bida mugo Bulo Semini ko karasa bida mugo de Salu Fawjani ko karasa bida mugo de ebe sa ko karasa ka bida mugo yafo ni doni ke baga baw ye min ke bida mugo ebe se ko ka bida yafo bon ni mafo ni chogola ibe se ka fo doni ke baga ko ni mugo min ben ni kuma fo ye bida mugo de ni mugo min ben ni ke wale ke ye bida mugo de iba fo chogola mais et démissionner ube ewa e kalande kanato ka hada madenke ka tebudi ike ube tafsiri ube takfiri kalande mankauke o kaka karamogo de boro donc na sabatira karamogo baw ka kitabula uko karasa bidia mogo de ube na kasarat sabatira karamogo baw ka kitabula mogo benin kuma fo ye bidia mogo de mogo benin ke wale ke ye bidia mogo de ni o sabatira mogo minna e kanko barake nyogonya chogo ya fura na ya soro bidia sugu mindo aba tigi bo islamiya de kono ka kafiriya de ja ko yere tige ka bo tigima ni e ko nan ja tige karasan ni nye bidia de bidia min bi labo islamiya kono atoya abila i delila wirala i ko nan ja ke i desarala i yere tige ka bo ni na pew ibi yere tige ka bo la ka fara ka bo nyogona oye wajibi ika min ka bidiya la kafiriya ni nya foloy bo fulana bidiya chogo ya fulana doni ke bawo ko nin karasa bidiya mo me ko bidiya min bala kabaira junude bidiya min malla bo silamiya ko ube doni ke bawo ko nin mo min ben nin kuma fo iye bidiya mo me bidiya mo ami malla bo silamiya ko ube mo min ben nin ke wala ke ye bidiya mo me bidiya min do ami la bo silamiya ko bidiya min ma mo la bo silamiya ko abe foye ma do ko silama fasiri e ka bidiya ye silama fasiri de ni hada madem fana kera silama fasiri ni ka bidiya min la bo silamiya ko chogo ya fula belaje nanya ado aka bidiya ma la bo silamiya ko nanya nyere tige ka bola kanda tigala na anna benanta fo na ye fode blanka anta lamina na yan wole kata yoro ma ka wole le anta jabe anya nyere tige ka bola abe bidiya imbila obeke sababu ya be bidiya imbila amba nyere tige ka bola pura ka bidiya imbila na ka bidiya ma la bo silamiya ko amba nyere tige ka bola pura ka bidiya bila bon nanya don nen ka bidiya ma la bo silamiya ko nanya nyere tigala ote fonyo obe do yere fara bidiya ka borode oba ma bonna yere de kata obe do fara ka bidiya yere de kana ka kanna gelana ka cinyali nanya nyere tige ka bola anta nyere tige ka bola ambe an yere girenni la ka konnanja ka bilasira ka to ka konnanja ka bilasira nanya do ko yere tige be fenya amba nyere tige parce que c'est la mafasike de nanya do yere tige ta fenya ni nanya yere tige ni na de atora de be islamiya ka de atora be bonya islamiya ka atora be bonyanka anta yere tige ka bola pew me ambe to ka konnanja ka bilasira ka waju me ante faraka ka bidiala de chogo siante faraka ka bidiala min nan yere yaro ko nan yan yere tiga ka bola o ka jugu dinama o be do faraka kanna gelana ka cinyali kade ale ka yere tige amba toye me ambe se ka ewa duala ambe girala ambe nesha ka chogo me ka wele chogo me ka ko nan ja ka chogo me ka waju chogo me puru ka sama kana sunna ma ambo wake afamuna min ka bidia ba labo silame ko no chogo be amba nyere tigala anno to foyike min ka bidia ma labo silamiya kono nimbe komi silama fasiri ni aywa yere tige o beke furaye ka dila amba yere tige ka bola nanya ado nanya yere tige ka bola o ka jugude dina mada ka juga nyere ma ka juga lema donc
ambe nesiha kai men nesiha in kono nana yere korosi be amba yere korosa ti ando aka bidala chogomi o yede eki yere korosa akane esama ki faraka ka bidala ibo yero korosi kede me ibe nesiha kai ka faraka ni yere yaro nanya yere tige ka bola o de be do faraka bidaka na ka chinyale ka kana dinama ambe yere tige intoy me an yere ban yere korosa madro akana faraka ka bidala ube akabida do kana do amoro wa alaikum salam ala nana ke seri to de kini wala seri seri akora ko kalira baru mau kita cakap itu ko na yani tu ka se ale ma fonte da apa to iska seri de zakat bo ko zakatul fitr ni be nyin kali de ke ko balima do bana bagato tumbe do to sola sungalo laba zakatul fitr ko hada madumbe zakatul fitr bolila ale bana bagato ka zakatul fitr kan kabo bo turu masha ma obe jakatir sumali la turu masha alema china na kwa fatura aka jakatil fitri bebowa sungalo e watile laba nitile binna kalo sabatira nitile binna kalo sabatira ka mugo to jiya kono kalo sabatile in ko fera fatura ka jakatil fitri bebo ni kalo sabatira ka to jiya kono koni kalo yera ka sura ben ninna be jiya kono kalo yelen ko fede ni kalo yera doro zakatul fitri wajibra ni o ya soro jiya kono kalo yelen ko fede sani zakatul fitri ka bo ale fatura ka zakatul fitri be ko na ya soro fatura sani tile ka bide kalo ka ya ka zakatul fitri te ko men ni kalo yera ka to jiya kono zakatul fitri wajibra ka aka zakatul fitri be ko abo chogo de la kalo ewa yelen ko fe demmi ewa sani kalo demmi njigina kalo be ye wakati mi aya soro ale be jiyan ko kalo be ye wakati ni muso jigina muso injigina ni militi taye dro ube eri kelen dro kalo yera zakatul fitri be wajibi wakati ma ya soro jiyan ko ba ma soro jiyan ko aka zakatul fitri be ko men ni kalo sabatira kalo yera aya soro ni muso kono ma de do kalo yera kalo ka yeni eri kelenye dro muso njigina o den ka zakatul fitri te wajibi parce que zakatul fitri be wajibi wakati ma soro jiyan ko donc on ninde do bo iya do nyin kale akanu do nyogon ale ko de aka zakatul fitri be bo ube ate bo silamiya sharia la ni wajibi da be bo abe fode na ate bo ataka de ataka ani nyere be barajini yo ya damay o ya damana nyin kale de an fule ka fo muso konoma mi kalo sabatilen ko fera jigina ka zakatul fitri te wajibi ka bon muso mi demmi be konola silamiya sharia la muso konoma ni demmi be konola ka zakatul fitri mo ka silamiya la me usmana tumbabo usmana buna fana yere ka baraji na babo ni nyenyere ka baraji ne mbake ana ambo bila silamauka ote ko kelenyo wala minye silamauka wajibi ibo fo minte silamauka wajibi ibo fo men ne yere ben ninke ka baraji ni oye ka damuna koy wa alaikum salam tanta bo ko tara ko ka mogo do mankene bana baga todo u ye fura bola do yirila bo ko fura bola ko aye fura dima ko me ako akana ba sogo akona udu ko obe chogodi doni ke ba ko fura bola ni sarati sugu ba boro ta man shedo ani shaytane de be barake ngoto
fura bora aye nani aka finin koro doye ube atogofo ube abatogo ube nabe kodo de saratika kanan ni fe masina du nonu nyeta manse de ko ni shetane de be baraka nyom fe aka yere koroso tigima Alaikum salam. Ko kaburu e kata bele dota kabila kaburu ka puru akana tunu ko be chogode bo hadisa nana abi dauda kuno naha an yujassasa al qabru wa an yubna alaiha wa an yukutaba alaiha wa an yujida alaihi hadisa dona na cide nye balili ke ko kaburu an kana shima ke kaburu la an kana joli ke kogo jo kaburu la an kana sabili ke kaburu la kaburu bogo min bora kaburu kono an kana foyi faroka bogo min bora yere kono an ka da ola ni kaburu bogo majigi ni wo bora la nkata bogo wore takakala ni o make ika kaburu to a yere ka bogo min bala ika to la o de kisilen de ciden ko ikana bogo wore kafana bogo wore akoy kana fara kaburu ka bogo ka min bora yere kono fo na ya soro de fo kera kaburu min nare fo an kata bogo wore kala o ya damana koy mais ni o tebe se ka tamanche de kala ibe se ka kabakuru jwa kunya fanna ube asenyan fa ibe se ka tamanche do kala ibe ka kaburu ndone ay chogomi mais kato kata beleta kabila kaburu ka obeda ni kaburu bonyani na karamaliye ka mogo sama kata fengorema ameo o kaburu ni alama fara mogo ka obeke sabawe ka mogo wele kata o kaburu batoli ma katigi fara alaka parce que mogo minun te fen kalama e yen ninke iya kede purika kaburu donai ni français janyana mogo munu kalanto la famu tola utara kaburu sola uyen nin kaburu sugu soroy ale ni kaburu tote kelenye bele baka ubese ka miri niya nin kaburu tike ka kaburu menin chogola nin bele baka ni kaburu tote kelenye iba soro ninye alaka mogo nyuman dode iba soro ninye woliji dode atigi bese ka kaburu tike ngola bese ka fara alaka ubese ka ke wasila uye sirawuye ka mogo wele kata fulan ka fuyama donc nin ko sugo hada maden ki rokolo suma donc ibe taman semmin ke kaburu la silamiya sare taman semmin la daga iko ke kaburu la ikadda wala wode kan wa alaikum salam ko ikaddo bala akunyanfa ube asenyanfa na yasiro kaburu tola kaburu be uye dobilu ka uye kabakuru jo uka kaburu kunyanfana eye bado ninya kabakuru jo kunyanfana ntate do ebe sekabo abla senyanfa ube niya ya achaman fana be senyanfana ube abe kunyanfana ne tankani to tabo nyogonke nka kabakuru kelenjo kunna nka kelenjo senfana bashi tola me minye ka kabakuru yora la komi ewa wore otebede ka kabakuru jo kaburu ka kaburu munumuno kabakuru yo komi be wore ke chogomi otebe ube komi kokore imma ina do senyanfa ube kunyanfa ube ibe dode sena ibe dode kunna abana nyode fo ka mununo may otebe obe komi kokode ube wore ka kala doni ka ko otebe ni to dunia do tabo ka kaburula bon take ka fa mankan ka chabe mankan ke done bon jakatil fitri ni nya fo cho me alaye jamana kere ko misale la ambarima munun be France ko jakatil fitri ulu be se ka fo ko mogote min be balomina ko ulu bu ka jakatil fitri ke chogode
doni ke bawo kumana nin ka jakatil fitri wori lama tenya parce que ciden tumbe jakatil fitri fo wakati ma ko sa min ta'am aw sa min sayiri aw sa min tamuri aw sa min jabibi aw sa min al-aqid ciden ye balowu de fo ko jakatil fitri ka bo balola ciden be balowu fo wakati mi fana sanu be wori jebe olu de tunye wori ye wakati ko man ka woru bambulo chokomi me ciden ka harisa kelente na ko mogo ka sanu dinare bo jakatil fitri darahime hadisa kelente ni ciden ko darahime wori je darahime ka bo jakatil fitri wote awa ate seba kelen bolo ko seba do de la ka sanu bo ka ke jakatil fitri seba kela masabati ku ye wori je bo ka ke jakatil fitri wala doni ke baw ko jakatil fitri be balo de la abe bo balo de la a wori la matenya ni ya bo wori la idonna hadisa kono mani amila amala laysa alayhi amruna fa warad ci don kun ni ya barake na alemi nyamar ya bara min ne ka bara be sakin donc ni jakatil fitri bora worila a worila matenya munum be faransi nunu ube we amerique nunu ni balote mina balo be mina yoro min ku ka wori ci katay ka balo saye ku ka di fantaw ku ka jakatil fitri bo to goy ninde subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nyemme nyinen ka kon mogoye fendo fo dina la min ta kono aba atigi bolo video de la ko e fana kata video takara duka ka kuma aka kuma ka ke kuma be nyogon jabi video la ko be chogodi video ko yere folo doni ke mo mabiala wo ye haramu yere de folo hadama de kuma munum be fo dina la kataw munum be fo dina la udilan chogo folo kataw mi machari mogo do de yare kataw do fo dina la kataw machari mogo mame kataw mba a yere de ka o kataw dilan chogo iba yere de wele kan ne shi hakai nyen nin kuma me ki yafo nin ke wale ko ya ke cinyadowa ni ya shege folo ni cinyade do iben ne shi hammin kai kelen na kelenche iboke ikana lew kataw min be hada mane yere kun a yere kunde ka a yere kanyana ma yakono kataw min ba yere kunde ka adilolente dina ko ni adilolente jama ko la uba machari jama mame ibo kataw dilaina cede ka wole kan ne shi hakka aka bani nyugonje min ni kataw min be dina de ka a chari la de mana aye wajuli do de ke uba ye kutuba do de kala ube ye video do de ke kataw min do dilo lembe dina da rabe jama de fili abe mogo de fili o kataw ebe se ka komo ka ko kataw bangen nin kuma sugu fora dina la ninte sawaba ninde sawabai ninye en ko wale sugu kera dina la ninte sawaba ninde sawabai uno semino yafo chokome ako hada made kataw dilali ika ko dilo man kutu de la kuma fota ka ko dilo de la ani ko keta ka ko dilo de la ikana ko dilo fo bagay nyerela kuma munu fora no mani ko ekika ko dila kuma fota udela ekika ko dila ko keta udela hari nima ko dila ko dilo atikila donc ebe shaka katawum bange hari ni e fanama e wa bidota ko abake ko me akake kuma nyugo fe ebe katawum bange dro mogo do yen nin fo dina kono ninte sababai ninde sababai mogo do yen ninke dina kono ninte sababai ninde sababai ebe kata bangen nin chokola hari ni emi ka video na ka video ko le nyona ni kata u charila de be ye kata me a charila kera video ni kasetu ni feunde e fana be se ka bange mogo do yen nin fo ni nya kata ninde ninye mogo do yen ninke ni nya kata ninde ninye bo minye ka tigi to fo sa ka bange kara duka ka doni ke bago ko o fana bena ke ni ya soro mogo do ye kuma do fo aye bidia do dina kuna be weleli ke kata dini bidia ma o be do aye kitabu do dila bidia ka o be weleli ke kata bidia ma aka fitina kabbo hada madunka aka fitina kabbo islamiyaka ni min fulen ni nyabe tinyali min na dina la nin togo de ma fo mogo ka do karasa de do ku yere korosa ma be dina tinya doni ke bawo ko na sera ni ndegerema ni togo de ma fo mogo tese ka ale do kaka fili do kaka tiali do dina kono
silamiya masal hakama jama masal hakama konnan je kata silamiya ma ibe se kale to fo sisa karasam masina na kitabu dirale min fulene ni min ba kuna ya yiro korosi karam masina fule ka min for ewa dinala aya yiro korosi ko de ni akera ni welele kelay kata bidiyama aka cinyali bonyana aka fitina bonyana anya do togo ni togo mafo mogo kado ku yire korosa ma be dina cinyabe mogo fitina doni ka ba ko ninde tigi ka togo ka fo hari ni nyere Sheikh Salih Fawjani be seka abe farawo donati akonna ya soro atigi aye kitabu do de dila ka cinyali ke kitabu in kono ka bida do kitabu in kono akonni be aradu ko kitabu in ka foy ka tigi togo de fo karasam min ka kitabu min fulen ni nyaye min sebe ala ni nya filibantai ako pasige ni ima kitabu in togofo ka togofo mo tado akonna ya sura ka katawu ye sebeli da be kitabu de kono ako iba togofo kola menna ya sura ka katawu in te sebeli na be kitabu kono e be se ka raddu ke katawu in ka dro hari ni ma togofo ibe se ka raddu ke katawu in ka hari ni ma togofo mi ala kulli hali anya fo chogume ni mo min kera bidiya mo gode abe weleli ke kata bidiya ma ubi aye kitabu dila bidiya ka aka cinyana na kafitina kabbo silamiya ka adona nin togo de ma fo kara duka ka mo ku yere korosama abe cinyali ke dinala doni ke ba ko nin togo be se ka fo pasitala mi a togo fo fe ngore ka korosiye jelibu li masalihi wa daru li mafasid iko fana koroside harin na yasur silamiyan nafa ba a tigi togo folila ube harin na yasur konnan jaba togo folila a togo foli nafa min bala kata silamiyama ube togo foli ciyali min bala kata silamiyama nunu fana fula bila ɲɔgɔn kɔrɔ sani ka togo fo nunu fula bila ɲɔgɔn kɔrɔ harin min togo kan ka fo kara duka ka sariya la doni ke bagaw bolo ayimmata ahli sunna wal jamaa bolo a togo foli na foli baliya cinyale ni aywa tora u bila ɲɔgɔn kɔrɔ ni ya do a togo foli masalaha de bala cinyale ta la fitina ta la konnan ja bala kata silamiyama iba togo fo wakati men ni ya do cinyali kala de fulani nyade men nin cinyali kala togo fora ko ibe araduka ka tora wore bena se dinama a tora wore bena se sunna ka welelima doni ke ba ko ni yoro la ni yen ni ndo derewul mafasid muqaddam ala jalibul masali an ka tora nyone ka bwanka tora nyoni ni ka bwanka an bode bila masalaha samalinya ni famurawa donc hada madenka araduke fotaw ni ke tawka hari ni emi ka video ni mo ka video ko le nyugo video tali yere doni ke ba ko do ma so ma yere haramu de wala ibese ka araduke fotaw ni ke tawka hari ni ema ini aka video dila ka ke ko ma be nyugo jabi donc nin kalola doya a hakili jigin an fule kalo min kono ko ewa abril kalo be galon tigala ko poson di abril ya ube ko mu arabu ba fo ma kajibatu ibril galon munun be tigen nin kalo kono balma amba fo silamiya sariya ama wordu dimmo mai ka galon fo wakati si de te ni silamiya sariya ye nyamara dimmo ma ko ka galon fo galon de haramu de kiden ko galon foli dagara ayen no yake galon ka fo yoro sabadrone jahadu yoro ambe se ka galon tige pour ambe fere kafiru ma chokobi fulanna nibe mogo chedila ibe se ka galon tige pour ibe se ka mogo chedila chokobi sabana cheni musoni nyogonche furu nyogoman fulani nyogonche garo munun te korobo abe se ko garo chugu tigani ani nyogonche puro aka furu be se ka sabati to kiden kon no ya kera galon ka tigani yoro sabadorone sino amad daga yoro si galon ka tigani alako inna ma yaftariya alkajiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kajibun inna ma yaftariya alkajiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kajibun alako mogo de be galon tige mogo munu madda alala ulu de be galon tige
awa wulu de galon tigalaw ye fana mogo mi madala ala ka aya wula wulu de be galon tige awa ala ko wulu tigala mogo de galon tigalaw ye fana ciiden ka hadisala ye galon foli haramu ya ciiden ko ayatul munafiqu salas ija hadasa kajaba wa ija wada khilafa wa ija utumina khana ciiden ko munafiqi ta manse sabade do na ye baroke dorobe galon tige na ye lahidu di ima aba fonko nyogonya ni dara la abi jamfa ni ya yira galonte daga ciiden ko sallallahu alaihi wasallam wailun lilladhi yuhaddisu bil hadis fayakjib liyadhaka bihi liqauma wa wailu lahu ciiden ko la jaba belebele babe mogoye mogo min be baroke ka kuma dofo ka galontige kuma ina puru ka mogo la yele ciiden ko janga kata belebele biye halaki biye janga kata babiye janga kata belebele biye mogo min be kuma ka galontige puru ka mogo la yele o wailu lahu ciiden ko la jaba biye gelen biye donc mogo ki yere kolosi galontige ma galontige ciiden ko iyyakum wal kadiba akon baw ma ya yere kolosi galon ma fa inna li kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an nar wa ma yajalu rajul yakjib wa yataharra li kadiba hatta yukutaba inda allahi kajaba ciiden ko bawma aya yere kolosi galontige ma aya yere kolosi galon foli ma galon foli abi hada made in sama kata fajiriya de ma fajiriya fana bi hada made ko jugu kek fana bi hada made sama kata tasuma de ma mogote wuli ni be galon tige ki yere ke galon tige lay fo ala ba ko malikaw ya ko nyamira ko ku to sebe ala fe ko galon tige la aya yere kolosi galon ma de donc galon te daga mogoye yoroshi ube nin kalo min fo ko galon tige kalo ate daga hada maden ka galon tiga kono de galon tige ya haramu de yorobe awan nasara la daga ni kafir la daga de ci don ko manta sabbaha bi khawmi fa huwa minhu silama e kana na kafiru la daga de kafir la daga de do min ni kalo la ni be galon tige la daga yireye ka galon tige kafir la daga de do de silamu ki yire polo sama awa abe do bolo do nyana ni ye galon fo tilon kela ube sinan ko yala bashi tola ay ciden ko inni la amujahu wala aqulu illa haqqan ciden ko nebe sinan ke ne tilon ke kede men nete foy fo ne tinyate hari tilon ke hari sinan ko yala hari tilon ke la galonte daga de galonye haramu de qur'ana ye galon haramu ya ciden ka hadisa ya galon haramu ya doni ke baga be bennen baka galonye haramu de awaya yire kuroshi galon folima ate daga nin kalo la te daga yoroshi alaka hatin manda mogo bɛ se ka ŋaniya ta ni jaka di mɔgɔ ma n'i ka juru b'a la i b'a fɔ a ye k'a k'i ka juru sara parce que i ye jaka d'a ma. bon ko mɔgɔ bɛ se ka ŋaniya ta i ka juru bɛ mɔgɔ la i bɛ jaka d'a ma pour a k'i ka juru sara i ma jaka bɔ nin tɛ daga ye fanta ala y'a garijɛgɛ kɛ ala ye a ni yɔrɔ de kɛ jaka la e b'i jaka ta k'a d'a ma mais ni e ye jaka ta k'a di fanta ma ko e ka juru b'a la pour a k'i ka juru de sara n'a y'a sara i y'a minɛ i ma jaka bɔ i ka n'i ka jaka di fanta ma n'i ka juru sara ŋaniya i ka n'i ka jaka ta k'a di fanta ma n ka juru sara o tɛ daga fantan do i bɛ jaka ta k'a d'a ma n'i ka juru b'a la a y'a sara fule n'a ma sara wari in y'a ta ye a ka halala waaleykum salaam